jumadon na Bridget Brink l'Ameriki ka lasigiden min be Ukraine faba kɔnɔna na taara bɔ Kiev gare centrale la yɔrɔ min USAID ye dɛmɛ don ni birifini ba mugan dili la umayi to prepare for winter. Sanni feere don kɛrɛnkɛrɛnnenba n'a bɛ wele ko Black Friday daminɛna bi juma sɔgɔmada la l'Ameriki jamana kɔnɔna na feerekɛla caman tɛna sɔrɔ kɛ a la ɲina k'a sabu kɛ gɛlɛya min bɛ sannikɛlaw kan ye. L'Ameriki jamanatigiw ni u kɔkɔrɔdonbagaw ye ɲɔgɔn dalajɛba kɛ Plymouth, Massachusetts mara la ka u ka sangaba lakodɔnya Thanksgiving don in na. Don in ye hakililajigininba de ye ka ɲɛsin u ka maakɔrɔ miliyɔn ba yirika minnu fagara u ka dugukolow lafasaliw siraw kan. Elon Musk nafolotigiba Twitter tigi ye laseli kɛ Twitter bɔlɔlɔ siraw fɛ alamisadon na ko Twitter sira datugulenw labilaliw baaraw bɛna daminɛ dɔgɔkun wɛrɛ. Adidas cakɛda ye sɛgɛsɛgɛli ba daminɛ Kanye West ka hakɛla gosiliw a n'a ka yɛrɛmabilaw taabolow kan.